Regardez ce qui va se passer ici. Ni fene ajime. Mba patron Nam ne bɛ ka taa kuralen de kurale. awɔ ni n bɔtɔ voyage de la mais n tɛ mɔgɔ dɔn yan Patron e dun ma tagama fɔlɔ dɛ. Yani kurale dun ka jan. bamanan yan ye quartier jɔ Yan ye kabala de. yan ye kabala de Yan ye kabala de. Donc n'i b'a fɛ ka taa kurale sisan, i bɛ bɔ yan. Donc i bɛ kurale sira de ye fɛngɛ Garantibugu. I bɛ Garantibugu sira de ɲini. Garantibugu. Donc n'i taara Garantibugu, n'i sera fe la, i bɛ tila ka Kalaban sira de ɲini. Kalaban. N'i sera Kalaban, n t'a dɔn n'i deli ka Kalaban tɔgɔ min. N'i sera yen, Umu Sangare ka étage dɔ bɛ yen. I bɛ tɛmɛ o fɛ, ka tila ka tɛmɛ ka taa a bɛ fɔ cogo di? I bɛ pont de tigɛ. N'i ye pont tigɛ, i bɛ Kɔnɔnba bila k'a tɛmɛ yen, ka tɛmɛ Sigiba in na yen, k'a tɛmɛ yen, k'a taa fo Kati. N'i sera Kati, sira ye fila ye. Goudron a bɛ fara fila ye. N'i sera Kati a bɛ fara fila ye. Dɔw bɛ taa Kita, dɔw bɛ taa Kayi. Donc o ye mɔgɔ tɛ olu si la quoi. Sira min bɛ cɛmancɛ la, min bɛ taa Kati, min bɛ taa Kayi ani min bɛ taa Kita, o tɛ dɛ. Sira cɛmancɛ in o bɛ o de minɛ ka taa. Mobili tɛ boli, moto tɛ boli. Sena sira de don. Donc n'i y'o minɛ ka taa, i bɛ taa fo kurale. Tiɲɛ patron yɔrɔ in bɛ sɔn ka janya dɛ Ne m'a f'i ye n k'a ka jan. non merci n bɛ taa nin ɲɛɲini E bɛ na n sɔsɔ wa?